n'a bɛ jati Kivu kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ ni yɔrɔ kofɔlen in dɛnnen don Lac Kivu la yɔrɔ min ni Rwanda jamana bɛ dancɛ bɔ binnen don ni tile damadɔ laban ninnu na ni gɛlɛya ni karo gɛlɛya o gɛlɛyaw kɔnɔna la min daminɛna nin y'a kunɲɔgɔn caman ye lajɛrɛ dɔ sigira sen ka farafinna kɔkɔduguyanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele ko SADC kan ka kɛ bi juma tilegan fɛ Zimbabwe jamana faba kɔnɔ Kongo jamanatigi Felix Tshisekedi bɛna ye o lajɛrɛ kɛnɛ kan min bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ n'o bɛ wele ko video conference ka fara Rwanda jamanatigi Paul Kagame kan AFP ka kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ Kigali ko Rwanda jamana jatilen tɛ farafinna kɔkɔduguyanfan jamanaw ka nin kulu fɛ n'o ye SADC ye ko nin kulu in n'o ye SADC ye u ka finitigiw bila ka taa Kongo kɔrɔnfɛyanfan fɛ ka fara duniya kelenya tɔnba Nations Unies ka finitigiw kan n'olu bɛ wele ko MONUSCO ni finitigi kulu fila minnu yelen don nin yɔrɔ in na n'u ka wulikajɔ baaraw dɔ bɛnnen don bɛn kuntagalajan ɲinini ma k'olu ye siya dɔw sara kunɲɔgɔn in kɔnɔ mɔgɔ 17 ɲɔgɔn olu fagara ONU ko kunun alamisa k'a jɔrɔlen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Kivu woroduguyanfan kɛlɛ taabolo ye ka kɛɲɛ ni a kasara a n'a yɔrɔw gɛlɛya ye Kongo jamanatigi Felix Tshisekedi bɔra arabadon ka kunnafonidi dɔ kɛ ka taa a ka jamana ma ko tasarali gɛlɛn mɛna ta Kongo fɛ ka ɲɛsin kuluw ma minnu bɛ ka nin kasara in kɛ bi juma dɛmɛkɛla caman bɔra ka taa u tɔgɔw sɛbɛn minnu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'u labɛnnen don ka taa kɛlɛdaga la ka kɔn o ɲɛ u ka minisiriso min sigilen don jamana kɔnɔna koɲɛw kunna tun bɔra ka wele bila u ka denmisɛn sifuw ma k'u ka bɔ ka ye a tɔgɔ sɛbɛnninw kɛnɛ kan